محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير البشر الياسمي إلياتوهار المصطفى من المندور أطهير المندور يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم رب منه أمتعين الله سبحانه وتعالى فكبشتان تورم wala da sanma min damna to flambe amaziza la ni setik masato ko barkay kanga jonya ananga dese jira andaba masala kaka se anaka korta ko nyina fe kabara inda menani bismillahir rahmanir rahim yi alakaba sallallahu alaihi wasallam na mandewu ko mondo alla ye kabo setik masayoro gino kerekere lendo Allah subhanahu wa ta'ala alakira bana mando nganu nayi mama kara hagli maye ika bara fitini na baba ka ke ka damine ala na ka bunya bi farike ka baralla nasro kunda sababa siraka o sababa sira sorole nasro hera foi kunda barayna o hera sorole ala wala alsalamu bismillahir rahmanir rahim ye gindo bele bay ulama utemena Allah subhanahu wa ta'ala domba aywa domba utemena munu ya sabati ko ismullahi al-a'zamudu Allah subhanahu wa ta'ala to ko bilbele bami ngam sana to be ko bismillahir rahmanir rahim yoyi o kore fendo afsamandi hake ana barka hake davense ka mangutu wala na manya ko setki masay anganu nayi ay to nga hakili to ala fi mabadi al umuri ko daminena insha Allah ta'ala abarka kama ko be kanza koy nanya zizi ni setika masata ko barka yi ami duko ke anva nangara mako anga sababu nyumai alkara sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ka dave ngundigi alaka dave bele jele la ni fusam bun hanaba def sayra ni atobbe alkara sallallahu alaihi wasallam bun hanaba do ngundigi Allah subhanahu wa ta'ala ba fe ka tamaka dave bele jele ka Allah subhanahu wa ta'ala ba fe ka tam Adam alayhi salamu de bele jele ka kirana nabi nyuma wala na manye ko Allah subhanahu wa ta'ala yo kere ko ke anga karamo ko yi ka kere ka kanga kire ka kere kange ake andajuru mine baye kata ali Allah subhanahu wa ta'ala ma o hera badela Allah subhanahu wa ta'ala ko kwa masaranyi na ve ala nga kwa nga dugo ke alakra bay assalamu nande saro dugo la wal ma nyina na ko nga fitri walu yi fitri wal yam manyi ala kola wa mai ma kola ni manyeni ma kana ci atigima opma kishin ne ma chama be setigima safe ambo nyina fe ako ke aka dave ngundigi ka alakra sallallahu alaihi wasallam ma wop ma nay dugo ke alakra sallallahu alaihi wasallam am dugo ke alakra je nyanzana mawni aka tle oni munu ngatle bena aka sogomada ni ngana munu nga sogomada bena nu yunni anu kan nafolo fere alakira bama kake ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine mabo fo ala sona ngana kelengele betara kaburu la ka soro farkolo nyekeme ni mbamuru ani tamaw ni kalaw noy alkiyama butu jo setgi masanye koro ku farkolo jira alala Allah subhanahu wa ta'ala bi yafa umma barsabu u farkolo u ka ala dana ya sabati asamo na manye ko on dile no lutle mabbe namanya kwama se ku ka keta nywana ke anga kingu barka nyine ni duko keli uye mo ka fasa nyonye dare wallahi sahaba ko hayatu ba jirana ko mo be nyonye ni kiraw yira nabi mo nye ni aywa nabi mo fana yira sahaba uye sahaba be alkara mande townye
man dashi do min zigi ma muso se ko mo yekele ngalodo Allah subhanahu wa ta'ala ka kewale to jira don shi do mo sebe qur'an ma sebe ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kanga hakili may nay dugo ala karaba kan nganawi a chamana musoma ami dugo ala karaba sallallahu alaihi wasallam bona sanamoni Allah subhanahu wa ta'ala ko ala karaba ka fwani kwa ka bara sarata mbolo na kwa ba nyina ve kwa nga ka bona ufe hakili yera ba jira kokora ni kera mafe ibi ka bokolo fe wala mi setik masa deli kishin ne ma chama ba fe ako ke alakraba na bona sanamonga namoro lambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala no bonya anu barka Allah subhanahu wa ta'ala ka jela bon ko anyeruma ala ka lahara no ko yama hamina ngo dogole na bangene min bana Allah subhanahu wa ta'ala ko no ko ya ala no barka assalamu o se ko be taqwallahi alazim mballa di rakun la dele ko aywa azizile ko sinji tugo chenyumana anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ko ngaminge ay to nganze ko ka kelila assalamu alaikum mandemu Allah subhanahu wa ta'ala ko ngaminto ay to nganze ko ka tolila ninde mo nyibla pmaye anga wala da belajele matlaula ka jira assalamu la fambi wele ko Allah subhanahu wa ta'ala nyesranye التقوى مراد الله سبحانه وتعالى على نسرانيه الله سبحانه وتعالى كلاني دي في عباده اكا جونا اتما امسوما اكا تشيب ايوا اكا كيروكا ويل سرا اكا جون ففن دلوما اتما امسوما ها كامني بالكو دولا كتاسي سدوما على مكوبا لا كيكا سرا لجي كا كيول فيتيني انا بابالا ودل الله سبحانه وتعالى مؤمن توكما في كتابه العزيز اكا كتاب بلبل باكونو الذي لا يعطيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه ngalo ane puma gwazante kitabu min ko fata nyefe ni qur'an kongo mbalma ke mbalma muso tulo bana o sebe ni qur'an kongo mbalma ke mbalma muso ngalo tola o yecce Allah subhanahu wa ta'ala mana mu'minu fa mu'minu tokoma qur'an nasula kala karba ka fanye in tattaqullaha na Allah subhanahu wa ta'ala dana ya jong amuno ngwa dara alaka alayala ko dara nga kiraw ka kirayala ko dara sayala adara saka kununa ha nasrana Allah subhanahu wa ta'ala nye yaj'al lakum farqana sitigi masabi farabasiya ke aye o yukaffir ankum sayyi'atikum ka sayka ka jurmu bele ba ko yafa aye wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli al'azim Allah subhanahu wa ta'ala ilayduta ngurana ayayna ko alkaraba ka fwanye nanzirana ali Allah subhanahu wa ta'ala nye ko be farabashiya ke anyi tafsir chaw ko ka puma koraye abi farabashiya ka bayna ko o bayna ma takhafunahu abi sara fefe ya kanyina mayalla Allah subhanahu wa ta'ala be dafarado anoni nyonje ka yoro jenya ola ko fana yoro jenya Allah tafsir chaw ko kokora ko ay ja'ala lakum bayna al-haqqi wal batil farqana kwap ma dengele koraye setigi masabi farabashiya kanye ngalo ni chene nyonje ka chen jirana ko ni chen amba famu chugo nyumana ka segi kandu sukun kanu ala ka segi ka bara noko yama ka ngalo jirana ko ni ngalo ye ka kone blandu sukuna ka segi kandame amba nyera bo ngalola Allah subhanahu wa ta'ala ko kona leka jome zirananye shartu ye ala nye sranye de ni min zirananye kwa ben njoro bade indi otigala mama kase ko otigala majrumu aywa mabana fitini kafari ko Allah subhanahu wa ta'ala de ye samandiya bilbil batiki assalamu alaikum mandeu Allah subhanahu wa ta'ala ni vo alkrabaye wara anna sura suratul anfal kona ayam muka an konondo ni mami hakilimaye na Allah subhanahu wa ta'ala jome zo hakilila Allah subhanahu wa ta'ala abi mama ulil albabi hakili tiku defe am ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kaga hakili mawiye adal haqq jalla sha'nuhu ibadahu wa adal haqq jalla sha'nuhu ibadahu setki masa aywa aka koka bo aka kokorota me ay laydu di aka joma ni nguran ay bele bayna bil fasl al bayyin bayna al haqq wal batili koni aka joma zirana ali Allah subhanahu wa ta'ala nye
kwa laydu dima abi deme ebi tieni ngalo donga bonyona wa bi deme ebi tiemina ebi semo ngalola alhamdulillah rabbil alamin Allah ta'ala kan humay a tientigi yara ha anga donne bang aywa ma nyemawla a tientigi yara aywa anga donne ba bawla aywa munun dleni andle mabena nyuka sabani ye anan dleni munun dle bena anjigi nyen amununa ala yisranyela no de ye alqiyamu bil awamiri ala kuy kam minga ki seko ko kelila wal shinabu anin nawahi akuy kam min to ki seko ko tolila Allah subhanahu wa ta'ala no ko ya aka jomuno ma angara mo ko wala alhamdulillah rabbil alamin nambe ala bato luka gafauka an andlena ayo amunon lebena ala ya shere qur'ana aya min vosisa anya ya sabatile kundula ninna na kibina ngalo du bolo ubita Allah harawta mini bolo ye chejira ula o farfanne ba mini bolo way ala ni sranye ayo jiri dede ye ni josrana Allah subhanahu wa ta'ala nye ala bi dusukun ilhamu dunya ni ndone belebele bayna ala ma dawma ako ala ni sranye jurum ya fa fana sababu yi o koroye ni josrana Allah subhanahu wa ta'ala nye ala bi ko ga bu jurumuna o may bi ger Allah subhanahu wa ta'ala la ikad dukaw be ke hina izin kun fa yakunu ye ni yemi wala ala bi sawma assalamu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbunye bade kalfa alkrabana mando maka sababu ka ala ni sranye ye ambe Allah subhanahu wa ta'ala del ala ka ni sranye no ko yamma Allah subhanahu wa ta'ala ya ngala ni ngorana ayayna anga kiraba dalaneka kwa nganchi sirala ha lena sira bihara baniyina jango ayen akal la nyini nazara ko tatabeku ambeke Allah subhanahu wa ta'ala ka aywa ala kanu jonyi wa nas'ada biha sa'adat ad-daraini an guna bija aywa ni ayenyi aywa sauf la kuranja la jenta an la harata Allah subhanahu wa ta'ala ni min la nyini salamu as-sorali sababu ala ni sranye damade op may tangan chesri ala ni sranye na anga nyina maya bara fitini na babala assalamu nan va muna ko e fla dama ay to anga hangil to ala ananda ba man nyonje ay to anga sara Allah subhanahu wa ta'ala ni abatulillah kan chesri ala batu chuku o nyinyi nini ko de bla fe benye assalamu jamana labana nyela bo musaka soro chuku ya o kala mulo o mechew o wulika jode blala assalamu fe belejele nyebi o yefili ala bado o yefili eto anga sekango anga nyela bo musaka soro chuku no kala la ko le kalanyi no kala ye meche kalanyi no kala kala shiao shiye dala ko de kwase nyese ye munyi iyere dakun inna ku dugma ko sanwe o jumenyi Allah subhanahu wa ta'ala batuli ma ala batu to nyenyi ni yere kunyi anyenyi ni ka demba ya imuso ani dim ika soro ku deme o ka nyela bok ayo musaka nyini to ko nyesoro o ka balu halala la Allah yakunu kallan ala nasi o kan naka duniya moka o kore o kan siru nyanan ni mami ya famuta ni dutuki nyuma mi ya famuta ni fanyuma mi ni banyuma mi ya famuta o tigala ma de ma kanane alkiyama afoti gidama ko ala yesra nyaba ala ka akile nyuma de amma ala ko kaka ala yakama ala yesra joro bunye fe ala yesra nya aywa korta fe aywa annana qur'an aya chamana qur'an nasula وكذلك في الاحاديث الصحيحه اننا حد سكرما chama fanana لذلك ورد عن ابن مسعود ودلا الكرب صلى الله عليه وسلم كالندي aka sahaba cheba minuk ba wele ko Abdullah ibn Mas'ud asabatara ko Abdullah ibn Mas'ud ma ko Allah subhanahu wa ta'ala nyuma alkarba sallallahu alaihi wasallam kana yaqul ko ka dugo ke kando kunyi ni nduko sanuma nyi mbalma ke mbalma musay tulo majo ko alkarba ma fa ka dugo la allahumma ndike ala inni as'aluka al-huda nim hurbe e ala deli ikengana kana ayo hakika be e ala dama de bolede be seka jongana ala manyini fe kana muhadu kana kambla sira nyumaka watoka ala nyini fe wara beyi mi nyini fe na sanada e no e Allah subhanahu wa ta'ala nyisra nye ala manyini fe hakika ala ya kama kana muhadu fara e ala nyisra nye jonga ok may ba donc ika kalande
i balmakɛ n'a sigiri ɲɛ k'a f'i ye ko sira ala ɲɛ da la ko ala ɲɛ sira ɲɛ ye fɛnba ye i ka kira y'a ɲini a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ fo ka taa se ala ma ni de tun y'a ka dugawu ye ko ala n b'i deli kana na n bɛ se k'i deli ala ɲɛ sira ɲɛ na wala ifafa ala n b'i deli i kana muhuru tanga ifafu kɔrɔ ye jumɛn ye al ifatu ay al kafu amma la yubahu ala ne muhuru kisi kɛ n danga ka bɔ fɛn gɛlɛn ma fɛn min di daga fɛn min di bɛn ala ma ala ne muhuru kisi o ma n ze kisi o ma i kɛ n bolo kisi o ma i kɛ n dusukun kisi o ma alakaba ma da o ma ko wala ghina ala n b'a ɲini fɛ kɛ n gaari ni ala n'i ka bonya ye n ka kaari ala subhanahu wa ta'ala ka dafɛnw kɔ n ka kaari ala subhanahu wa ta'ala ka dafɛnw bolo taw kɔ ima muslimu ni la kala ka sunanu kɔnɔ kɔrɔfɔ kun ye min ye i k'a dɔn ko ala ye sira ye fɛnba ye i k'i cɛsiri a la wa i ka dugawu k'i yɛrɛ ye ala subhanahu wa ta'ala ka nɔgɔya i ma i ka se i ka dugawu kɛ an yɛrɛw ye ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin ibadallah allah subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ittaqullaha wa aslihu dhata bainakum o kuma sisan wani mba ɲina fɛ a sira allah subhanahu wa ta'ala ɲa yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a y'a hakili to ɲɔgɔn na a y'a hakili to sigi la a y'a hakili to baaraw la a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ patron a y'a hakili to a ka baaradenw hakɛw la patron musow baaraden minnu filɛ a bolo a ka sow kɔnɔ yɔrɔ furannen ninnu yɔrɔ jɔsila ninnu tobilikɛla ninnu jikalayala ninnu a ye makariw la a ye hinɛw la ala ka jɔnw don alikama jɔ don a ti don alijinɛ na fiyewu fo ala k'a ɲininka ninnu ka hakɛ la a kɛra cogo di ni min y'u minɛ k'u n'i den kɛ kelen ye patron min mana ka chauffeur minɛ k'a n'i den kɛ kelen ye patron min mana ka baaraden minɛ i ka fleur coiffeur minɛ k'a n'i den kɛ kelen ye alhamdulillahi rabbil alamin kiyama o ta kɛ cogo bi ɲɛ ni min y'a minɛ ko baaraden dama don ko nin da t'a bɔ nin dɛ maatɔw si ye koyi nin di maatɔw bɔ nin ye baaraden dama de ye koyi fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ nin na fɛn o fɛn mana kɛ nin na o ni kɛ ka kan bari sabu baaraden de don ni min y'a faamu tɛ kiyama ala subhanahu wa ta'ala b'a jira o la ko baaraden don nka ala ye da cogo min na ne y'a da ten i ye buna hadamaden ye cogo min na nin fana ye buna hadamaden ye ten n'a tigɛ cogo ma ɲɛ ni daba ma ca a bɛ tasuma da i fari la baaraden kama a y'a hakili to nin na an bɛ sira fara ka nin di an ma ala k'a kɛ ɲuman di an ma yalil ilamu annana bi fadlillahi subhanahu wa ta'ala assalamu alkaramandenw sisan kɔni an b'a fɛ a k'a dɔn ala subhanahu ka diɲɛ a n'a ka samandiya kɔnɔna na yalasana aw kharafa kɔli min bari an zikira min bari fɛ kamaliki sanfɛ kokora sigi 138 na an bɛ se tigi masa deli a farala an kan k'a daminɛ hɛrɛ la cogo min na ala subhanahu k'an dɛmɛ a ka dacɛ o hɛrɛ la ten wa darsu insha allahu ta'ala ala alfiqh maliki walada mina di ma sisan balimakɛ n balimamuso a walada jɔmɛ maliku an so ka faamuya jɛlen kan ay alfahmu allazi yuntasabu ila al-imam al-jalili faamuya ɲuman min dɔnni kɔnɔ diinɛ faamuya kɔnɔ n'a bɛ danbeya ka taa alimami ba ma imam darul hijrati maliku anasi allah subhanahu wa ta'ala ka hinɛ ani alisamisu bɛɛ lajɛlen la alakiraba ka nin diinɛ nɔgɔ in na ale ye faamuya ɲuman minnu fara ɲɔgɔn kan Allah subhanahu wa ta'ala dɔnni ni ala bato cogo ɲuman na a bɛ fɔ o de ma ko maliku an se ka fiqhu walisa bi dinin jadidi kama yaz'amuhu al-fasiqu diinɛ kura tɛ i n'a fɔ cɛnnikɛla bɛ ka a kunna kuma fɔ mɔgɔw ye cogo min na ko ne b'a f'i ye ko Allah subhanahu wa ta'ala ko n bɛ k'a f'i ye ko alakiraba ko e b'a fɔ ko alimami maliki ko ale fɛ cɛnni kama faamuya dɔgɔya kama ale fɛ ko alimami maliki ko de ye diinɛ kura ye k'o tɛ ala ta ye o t'a a kira ta ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un k'a sɔrɔ alakira n'a ka sahabaw kɔdonnen kɔ ulama u tɔw bɛɛ lajɛlen u ye ayiwa u kunda la surunya ni maaba naani in de kan ni kuma nana ka bɔ ninnu yɔrɔ ayiwa olu fɛ kuma sera danyɔrɔ la Bukhari fɛ kuma tɛ se ka kɛnɛya ka tɛmɛ kuma min n'a sabatira ko maliku y'a fɔ hadisa tɛ se ka kɛnɛya hadisa min n'a sabatira ko a nana ka bɔ maliku ma an bɛ ala deli ala k'an kɛ faamubaw ye o kuma cɛnnikɛlaw ye fima min bila nɔnɔ kɛnɛ na a tali de kɛra a ma diyagoya bilen ye a y'a tulo ci ka bɔ nin kuma ninnu kɔrɔ cɛ o cɛ bɛ nin bɔ a da wajuli sigiyɔrɔ la muso o muso bɛ nin bɔ a da wajuli sigiyɔrɔ la dugawu ko ye da ma silamɛ don nka a t'a si dɔn a y'i da don min na a t'a si dɔn aljahilu bi haqiqati ibarati ulama ninnu ye kunfinw de ye kunfin minnu n'u tɛ dɔnnibaaw ka ibara fɔcogo dɔn dɔnnibaaw ka fasani cogoya u t'a si dɔn o kuma u b'u yatakhabbatuna fil umuri kayfa sha'u u b'u buuru kow cɛla ten dama sufɛ dɔgɔɲininaw don n'u ni dɔgɔjala bɛnna u b'a ta n'u bolo ni dɔgɔkɛnɛ bɛnna u b'a ta n'u ye sa ta u b'o bila
ami ala deli ala ka hakili nyumande amma Allah subhanahu ko ka ala ya kama ala ko ka ala kara bana bona sanama barka kama idan nan zigira ko amina puma yamal ko an so ka fiqhu ka ar-risala min al-musannafat al-mu'tamada gafe mbambulo na wala ko risala al-imam maliki ka aywa tasirala kitabu munu ni aywa dakeme ula ni donobo sinzine de uka kalamlo ngono uka fatwa dilila dina masala ujabila risala abu zaid al-qayrawani o gafe bele bawdoye al-maliki aywa fi al-madhhab al-maliki maliku ban ansaka tasira famiyala al-madani mi madna ka dine famuya al-muhammadi mi alkira sallallahu alaihi wasallam ka dine famuya jele ambi ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka mbalo ne ndasara jele nga ala ka vatu aka ala ka nene bele jele ka tulo kunandiye anga nyira sama ka bo famu dogomani tiku bolo ka tuku doni babawla alhamdulillahi rabbil alamin lamma anha al-muallif rahimahullah الكلام على الاستنجاء والاستجماري أرسلتك تلالي بمانا السنجاء ونو يسلجي من التوكويا نجيه أن يسلجي من التوكويا أيوة نفارا كرويه وسكتا أن الاستبرائي أياد دادي أما فنفو الاستبراء لا الذي سورته السفراغ الأخبثيني السبراء مي ناكي توكويا نغف لولي كابامبيو مع وجوب السلط ذكري kakafo aywa cheya aywa yugo lima jimi be ka shene foka aywa tonika ba wanad bin natri ani aywa allama lamani kanuni aywa afodema feko kuma kana ko sabra'u li husulihi bima sabaqa dhikruhu arsalatiki ya do ko ale lisenja u foka se choko mi hakamina ana istijmaru foka se hakamina obi wasake kabo sabra'u falima o kele ayadda de kabo sabra'u falima ulama uma ko be fejmena maka dogoya jabi aywa nyumanga soro atlale ko fe shara ala ana fi zikr sifat alwudu'i sisangoni aduna abina selji tatugo nyifiye alakaba sallallahu alaihi wasallam ka ketugo nyumana ma abayan ahkam ajzaihi ka kafo selji aywa klayoro olu kiti nyefolima na yiteke ko lifiye aba ketugo fiye ka soro ka kiti fiye na idamu gurli fuye aba ketugo fuye kasroka ayo akiti fiye asalatiki sarabe alaka aka doni kawriya de yato ale serani nyoraina ngambu foku barka daw sarabe alaka ninu nguma sabeneke awni ndashi don tlemi benefle ha ndashi dok mitloka awna wallahi fam ya dogomatigu ndashi don tigu yira sako folaw dina yela mabaw nafolo kama mitloka awna nganunu zarabe Allah subhanahu wa ta'ala kanunu ya sabani minge amva uyangalana amwa ko uyangalana angara mo ko uyangalana amita Allah hara kando aka alhamdulillah rabbil alamin ni miye tloku nandi alsalama chaw alsalamu so ay ni ngafe nomine aka sembo aywa apma korawla aka sembo madrasa deunga aywa apma korawla bi arajo na telewla abi hagli nyuma dima ebi mivo an ala tabibbe ebi minge an Allah subhanahu wa ta'ala tabibbe ambi ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan famu choko nyumadi anambal asama bela jalema qala rahimahullah asalatiki sarabe alaka ako wa min sunnati alwudu'i ako ne me wele salji sunna na sunna ko ray min zabatra ka alaka rabbama sallallahu alaihi wasallam ayake wal ma ayafo wal ma aqarra nas alayhi wal ma yimo sabata ka kiranyana ama fo mo ma ya dabla ko bena kuma iye salji sunna odeka aka kuma koroy alal mashhuri korofo bangineska min gena yara min zuna ya sabatira ka badono baw yoro ako ghaslul yadaini ko salji sunna doye tega flak koliye ila al qu'aini ka se bolo kana kuru flala tega fura flak koli ka se bolo kana kuru flala ko e salji sunna yi qabla dukhulihima fil ina'i ka flak ko ka je yani ka do mine kono aywa akalla yini tega fura flak koli e ka don ko selji la ko e sunnay ko tega fura flakuli ka do fana ko bi ke kadda bolo kana kurde la a sunnaya bi danyende na temena bolo kana kuruka abido kiti werela o nyefo be nyefe ako aywa a sunnaya fana ya ka ke ka kon afla dunini mine ko na kitabi sharhuti koti aw nahari wal manasor la ibe ka jita seljita ko jide la isigi me koda de la
walma kanara da de la walma denga do de da la be ka selji tawla e bi tega fla koka je yan ka do aywa jicela walma madatu ani dam gorlili ka jiki da kono aywa ka mugri kanye koy selji sunnay madmadatu mi nambi ya fiye larabu kana kitab sharhu tigi ko hiya khadatul ma'i fil fami wa majjihi wade ka jit aywa taka ki da kono ka sebe koro kucu aywa ka dat sebe koro tereke wa majjuhu ka soraka bu ka be fo de mako al madmadatu feko makana wal istinshaqu ani jidoni nuna kitab sharhu ko huwa idkhalul ma'i fil khayashim bin nafsi wade ka jita ka sama aywa ni aywa inyange nu sokono na kata kungolo sokono ka sama ni inina kiliye kado abi fodema aywa fiqhu makana ko aywa istinshaqu wal istinharu ani jifiyali kabo wa masahul udhunaini ani tluf lam masaliyali sunnatu ko fanay sunna me mustaqilla ajwame adamana asalatiki sarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka ayni ven non vara nyonga sisa ka fiye ko ka do ko nununde aywa selji sunnawi wa bada tartibi sunani malma ke balma muso akele ko feka sunnaw dada nyonga aseko da majirala wa fasal hamil al faraidi kad da vara iye ka bo aywa fardawla shar'a fi wasf al wudu'i sisa aduna abina damina yessa selji ratta chukuyanina selji bitta chukumena choy min genera ka alakira bama sallallahu alaihi wasallam ni madna ka bara bullaka ni malik won anasini akramo yo kala alakira ka sahaba fe ni sahaba yo kala alakira ba fe ka sai ka yafe ka balu oka na kelengele na fatura oka madina itlo ma jabino de fi op may haglisigi je beyti selji tatu ko yeble min ga ken ka temoka alaka akili nyumandi amma alako kaka alaya kama qala rahimahullah arsalatiki saraba alaka ako faman qama ila wudu'i ko arsama ke mana musoma fenfen na wulilla kata selji talima min nawmi aywa awulla kata selji aywa talima asababu ya kununa ka basuna ko de la aw ghayrihi wal masuna ko tana sofe do de nana aywa borala la hala do de nana mamiya ka selji chen sisa hitayera bina selji kurata alla bena wulla ki sigi kanye niya keto ka selji kurata ko faqad qala ba'd al ulama ko don ba do ko akal la nyini muraduhu bihi ibn habib akal la nyini malik aywa bun anas ka tasira don ba do bi wele ko ibn habibu ko pmanye o de ka pmaye ako faqad qala ba'd al ulama ko don ba do ko akama ibn habibu ma yabda ka bi aba sindi o ko ya bidamina ne kay fa yusammillaha abi allah subhanahu wa ta'ala to ko wele ko ba faqa selji damina bismillahir rahmanir rahim madama nafsiki me yorola yoromi ni allah subhanahu wa ta'ala to ko be seka foy wa qila yaqulu bismillah faqat don ba do ko bi wasake akafa bismillah ka soraka selji damine ko bi wasakala walam yarhu ba'dhum min al-amr bil ma'ruf don ba do maye akoko don ba do maye ka fa ko bismillahir rahmanir rahim kelika selji damine aywa ko aywa ko cenyu manye ko nyini nenyi nga ibn habibu ko ngo ka nga damine bina an ala qawli rasul sallallahu alaihi wasallam aka puma jome alaka basal sama ka puma kanka hakili maka baro bara na ba damine ko ka damine bismillahir rahmanir rahim insha Allah ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala yandame ka shini kene yadi insha Allah ta'ala masala to seli ta ko nyuma to puma be ko fekana ambi ala deli alaka shini kene yadi gafe fo ko nyuma ala ko noko yama Allah subhanahu wa ta'ala ka ndame ngata ni gafe ni doni fo ka dagun aka ken nafay arsama furba jama kuliye aka ka aljina saray anambal ma aslama bela jale sakin labana ambi aywa nyingal tamene do temena ya aslama wi nyingal ke mugo tigi karabali dagalilla am aywa awolo fay anye pima invo ka kiritike ka fo aslama wi ka jabi di ka fo ngwabe daka o de angam mazhabu yi ambi mi voka faraka jeyel kama o de jamana labana bi kuma chayarala wa kewale cejuguma chama bala ode mo tigi do bana u fawbulo ka wuli ka jemine u kunfe iba soro bana ka bengado wala ma balma muso na ka bengado ko jaku ya fruit le temena ni chokoroba ko jaku ya fa at je chebe abi dini ngele dama de ma
jin fa ka bo jin ka bo yoro mga di tai ni nege kera la do mina ni wele ki di dungo chema wala nyebe mgo tigi do la munu jin mine fuka maya bana u fa horoma u fa barka yu ko maya ba u tora jin nyefete palo la utado be minge utado be minvo aslamo alsame bo jela no ye de wolo bay wala ma balma muso ye olu kado ko lu ye ala kotalawiye kiyama Allah subhanahu wa ta'ala de mana cheno chene ka olu na jedo Allah subhanahu wa ta'ala be tasuma da olu farla sababula de ya wolo fata ni fako abi minge Allah subhanahu wa ta'ala sonedo uma am ngal kele njabi ngal bay wati ti somble a wala lima ka se andungoma nga amba aywa akundike insha Allah ta'ala siki were amba zego bela jeleke a dafalila halibi alsamo be ko damakashi ko ka puma uye sebengo ni nashi ko kunga furakeli kunga ni qur'ana yi ka dalu jo ala jangu ka lafiya ko halibi la goshili kelaw bella goshili la arajowla ko la goshili kelaw bella goshili la telewni aywa mimbaru sanve khutubawla ku toro ku lagoshi qur'an sebe an qur'an nashi aywa kolina minina ko ye flanga fo ya baray ko ka o demeni aywa dalu jele halibi barayna insha Allah ta'ala na Allah ta'ala sona ma mbaze ko bele jeleke ni ngal baw demenina aslama fo wajama ko lu demenina ne barayna sig mimbaru sanveya sigu temena ya ama foy kala foka puma ni masala ina ka nyafa aslama fo wajama ko liye nga halibi puma kura fola bi son na le bangalonga na le madade amunu be chenka don shidombo ka aywa kewale ya anga daluye anga jamana doni babbe ka tabolo na ka kewale anga daluye alakra ka sahaba ka kewale anga daluye nale masange anga kinga songa ta lahara amanga sange op mamba zeko bele jeleke salama u demenina ambangara moko al allama misbahu wage alaka nasara kayralla ambi dugo ka ay bara nyumange ni masala yi salama u demenina ni masala yi wala lillah aka kitabu mina ya tokoda ko at-tuhfatul karima min jawahir an-nasihat al-amima ni gafe aywa mamina ni masala nunu ngibaru cernanga jamana kan ni lago shiliba yuda do ala ni aywa convenu munu nga kalama ta yoro janu yuda do ni masala nuna kala ka hadisa yela makka ku dunga ka fasani marhumu demba wage gafe dla ka saloli nyefo aywa otiku ye ku blasira shek misa wage alaka nasara kayra la kira kotoba nyumanya afako ale yo gafe nde sharhu ke ka togoda ni ndoko nyumayna nahmadullah subhanahu wa ta'ala allazi ja'alahu ya misbahan lana lajala izlumat ash-shubuhat al-wadda'in al-kadhibin am ala tanuka barkada ala mi yemso wageke fitna yele ye komina fa atoko anye bi aywa kake firke dombaw alaka dinena nyami dombaw alaka dinena kake yele ye ko luka firke wuli ku ka dibi wuli munu nyengalo da ala na kirala kaka puma yelema kala kira bana aywa adaba masaka puma yelema kake udungoy insha Allah ta'ala na ala yande mesiki were Sheikh Musa wage ay saloli yere korow fo aywa ala na kira ka famuna ala kira sallallahu alaihi wasallam ay saloli ke ketugo mununa ay do fola sahaba yo saloli ke ketugo mununa ay do fola yo furakale ken qur'ane ala na kira anaka sahaba ala kira bana ka sahaba yo furakale ken qur'ane tugo mina ay do fo fanana kasay ka jirana ko at-tadawi bil qur'ani huwa aynu tawakkuli ka fura yere ken qur'ani sabena nashi ko abi fo de ma ko danganiya yere ala kola ndame ala la yere ko de mimbi wakili sama ala ka kitabula alhamdulillah rabbil alamin aywa akhazat al halaqatu khitamaha wati anda mbolo makaba ambe puma kunguru ya siki were insha Allah ta'ala ambina aywa femimbi wela nga jamana kaya komoriya akechugo ya anakeminu amina joka iye wa ma yombe ko mislo khabiri mimbe ka puma ye mori dedo abse afko fochugola ne fane mwaka alhamdulillah rabbil alamin ayo o yerekera jamana ayo ngona ya kabru yerekele do jamana ngona ya unana dine na chugo mina amino nyefo mako yi kasoro ka jira alislamu wala malo ya kodo same kodo makijo angane jamana ngaya ko mori ate chen kasoro moru de koloshi mine kanani silame anga jamana kaya wode ya to larabu jemo moru la o kabru be anga farafina tlebiya vanfe ya anga bamana ndugo kolo kaya ne moko yo shere insha Allah ta'ala sigwere mina aywa jelib la ngolo la jolibi shuru barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim
إنه هو السميع العليم. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري الطاهر المنتهر يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما